Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigi mɛn ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. An ka jamana minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita kunbɛ taama min na ni a tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn kunbɛba kɛnɛ kan min ɲɛsin bɛ farafinna lakana mɔ Senegal faaba la Dakaru. Minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita a ka kuma kɔnɔ kɛnɛ kan a ye da se fɛn min ma bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie faaba la Alger ni o bilama bɛ ka wale Mali a ka dɔnda ye fɛn minnu ye a ye o de da n bɛɛ da ka diɲɛma ye. San o san ka bɛn ni an kuntigi Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye o bangeni ye min ye Bangoni Janginɛbugu balakaw ye association kunnadiya tɔn olu bi tile fila saniya baara boloda kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin bɔlɔma min tɔgɔ dan bɛ Asayɛda Sherifu Usman Madana Hayidara la laada timɛna ɲinanza bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni suwaniw bi walawala aw ye aw dangana. Senegal faaba la Dakaru diɲɛ kɛnkunmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛ setigi jamanaw minnu bɛ yen nɔ ni u ni farafinna gɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa lakana bɛ se ka sabati farafinna jamana kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan an ka jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keyita nana bilaba kun ye minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita de ye. Maa ɲɛmaa caman kun bɛ kɛnɛ in kan nka minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita kuma dilen a mɔ Mali tɔgɔ la a y'i da se fɛn min ma o ye tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Algérie faaba la Alger ni o bilama bɛ ka wale Mali a ye faamuyaw minnu sɔrɔ o baaraw taabolow la ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ni basigi nati farafinna jamanaw kɔnɔ ka labana k'an kisi ka bɔ bamanciya walew ni lakanabaliya olu tɔɔrɔw ma a y'i da don olu de la ko walawala k'a fɔ ne Bacili bi caman fɔ an ye o ko la. Farafinna jamana ɲɛmɔgɔ caman a gouvernement ɲɛmɔgɔw farafinna dɛmɛbaga jɛkulu a n'a dɛmɛbaga jamanaw ka fara baaraw ɲɛdɔnna ŋanaw kan olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Senegal faaba kɔnɔ Dakar tile fila sigi kɛnɛ kan hakili jagabɔ dakun kan walasa ka barodasigiw kɛ ni ɲɔgɔn ye a dakun farafinna bɛ lahalaya min na bi n'o o ye lakanabaliya ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'o k'i kunnako ye ka hakilinaw falen ɲɔgɔn ma walasa furanna sɔrɔ o la fura min ni o bɛ kɛ bada ye basigili natili diɲɛ seleke naani jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna kɔnɔ o baara ɲɛdɔnna ŋana ninnu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigi la yaasa fɛɛrɛ ani dabaliw ka sigi sen kan min b'a to laɲini kofɔlen ninnu bɛ sɔrɔ olu ka o sigiw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen de kɔfɛ jamana kuntigiw ani minisiri ɲɛmaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Senegal faaba kɔnɔ Dakar walasa u fana ka taa ɲɔgɔn hakilinataw faamuya ka kɛɲɛ ni lakanabaliya baabu ye lajɛrɛ belebele in jatigikɛ ka fɔ la ni o ye Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ye Macky Sall ale ko lakana nasira fɛ bakuruba la bagabagali minnu bɛ ka taa ka diɲɛma sɛgɛrɛ waleya juguw kun kan ani banbaganciya walew ko a ka kan an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi an ka jaabi gɛlɛn sɔrɔ kɔrɔfɔ ninnu na walasa min b'a to diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya ka bɔ lakanabaliya kɔlɔnjugu kɔnɔ cogoya min na bawo ko n'i ye jateminɛ kɛ k'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ jamana kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ lakanabaliya wali kelen banbaganciya wale tɛ ka jamana min sɛgɛrɛ a ko n'i ye Nigeria jamana ta banbaganci jɛkulu Boko Haram olu daga barilen do yenkaw da la n'u ka wulikajɔ juguw ye sanga ani waati bɛɛ min bɛ kɛ sababu ye ka kasaraw lase mɔgɔw ma ani fo ka taa kuncɛ ni bɔnw na o kɛlen do Libi jamana kɔnɔ wa Togo jamana ani Cap Vert babolo sira yuruguyurugu a n'a banbanciya wale jugu o degun bɛ yenkaw kan kosɛbɛ n'i ye Mali jamana ta k'a lajɛ banbanciya wale ani dansago wale o de tan bɛ k'o don silamɛya diinɛ kɔnɔ banbanci jɛkuluw fɛ minnu kɛn bɛ ka silamɛya birifini ta k'a biri u kan na ni k'u ka waleya cɛjuguw k'a kɔrɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Mali jamana a bɛ waati gɛlɛnba la bawo Algérie bɛnkan sɛbɛn min bɛna kɛ sababu ye malidenw seginɲɔgɔnma ani bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ o bolonɔbila baaraw bi sen na Mali minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan a dabalanen tora fɛn min na o de ye lakanabaliya koɲa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔ a ko ni sigi n'a ɲɔgɔnnaw u ni foli ka kan bawo sigi min kɛlen filɛ nin ye Senegal jamana kɔnɔ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔ Dakar a na kɛ sababu ɲuman ye hali bi nabaga bɛɛ lajɛlen bolo u ka se ka degun ani tɔɔrɔyaw faamu kosɛbɛ lakana koɲaw la walasa fɛɛrɛ ani dabali ka tigɛ ka fura ɲini bana ninnu na bawo ko n'i y'a mɛn bana bi furakɛ o k'a sɔrɔ a sidɔnnen don o de kama kuma ɲɔgɔnya o nafa ti ban fɔ la farafinna dɛmɛbaga jɛkulu caman o kun bɛ kɛnɛ in kan ka fara a dɛmɛbaga jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana tɔgɔ la u ka minisiri min ka caw bɛnnen do sorasiya koɲaw ɲɛnabɔli ma ale sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ
a ko olu ka wulikajɔ kɔni fanga bɛ bonya kosɛbɛ farafina jamanaw nɔfɛ walasa lakanabaliya u ka se ka si latunu bawo diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen mago bɛ lakana la walasa danga na se ka kari buna adamadenni yɛrɛ ka adamadenya taabolow la farafina jamana ɲɛmɔgɔw an'u ka gouvernement ɲɛmɔgɔw ka fara u dɛmɛbaga jɛkuluw kan an'u dɛmɛbaga jamanaw kan minnu sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ Senegal u ka sigi in kɔnɔna na sani sigi in bɛ se a kuncɛ waatiw ma baara in ɲɛdɔnnangana minnu ka sigi kɛra ka kɔn ni sigi in ɲɛ olu ka hakili jagabɔ hukumu kɔnɔna na bɛn kɛra fɛn min kan ani jaabi minnu sɔrɔla o dara jamana ɲɛmɔgɔw an'u ka gouvernement ɲɛmɔgɔw tulo kan sigi min kɔnɔna na baara ɲɛdɔnnanganaw bɛnna fɛn damadɔw kan i n'a fɔ ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ kɛlɛkɛminɛnko nasiraw ani sorasiya yɛrɛ nasira kan ka dɔ fara olu bɛɛ lajɛlen kan walasa dan ka se ka kari banbaganciya juguw la ani dansago wali juguw silamɛya diinɛ kɔnɔna na u da tura jeunessiw ka lahalaya fana na ni o ye denmisɛnninw ye olu ka doni murubakala la walasa farafina jamanaw yɛrɛ ka ɲɛta badabada u bɛ se ka sabati cogoya min na u ma ɲina sorasiya nasira fana kɔ baara ɲɛdɔnnangana nunu u ko u b'a laɲini fɛɛrɛw ka tigɛ ka ɲɛsin jɛɲɔgɔnyaw ma ka jɛɲɔgɔnyaw sinsin k'a caya diɲɛ setigi jamanaw fɛ walasa dɛmɛɲɔgɔnya siraw ka yakubaya hali bi ka ɲɛsin farafina jamanaw dɛmɛɲɔgɔnyali ma sorasikow nasira fɛ ko nin kɔrɔfɔ nunu de bɛ kɛ sababu ye ni ka dan siri lakanabaliya ani banbaganciya wale cɛjuguw la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Forum Investir au Mali ani a cɛ tɛ tɛmɛ san kelen ka bilen a kɛnɛ bɛ sigi sen kan Mali faaba la Bamakɔ ka bɛn ni septembre kalo nata ye san 2017 o kadara kɔnɔ min ye wulikajɔbaw ye a labɛnbaw kɛ mɛn k'o boloda walasa maaw bɛ se ka u kunda an ka jamana kan kɛnɛ ye min ni a bɛna sigi sen kan a bɛna kɛ sababu ye de ka negora fiyɛ Mali sɔrɔ siraw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko labɛnbaw u kɛ mɛn ka fɛn minnu da sɔrɔ siraw walikelen taabolo minnu da ni ka olu yanga walasa diɲɛ seleke naani setigi jamanaw kɛnyɛrɛ cakɛdabaw bɛ se k'u ka nafolo ta k'olu don u da fɛ jango u ma na se ka nɔbɔ a la an ka jamana ni u ka cakɛdaw ka se ka bɔ tɔnɔ numu o dɔ ye sɛnɛ ye ani sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali fo ka taa se kuranko ta fan ma ani bagan mara i n'a fɔ sogo nɔnɔ ani sirabaw minnu ni olu kan ka dilan cakɛdabaw fɛ ninnu de taa mɛn k'u yanga an ka jamana ma ɲɛmaw fɛ walasa cakɛda dilan ninnu bɛ se ka na n'u ka nafolo ye ka a don a da fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu ye ko in labɛnbaw ye Forum Investir au Mali ka nafolomugu ta ni ka don Mali da fɛ jango aw ni Mali bɛ se ka jɛ ka bɔ tɔnɔ numu kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a ka se ka labɛn ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye sɛfa wari miliyari 1 ani tila ɲɔgɔn na a bɛ labɛn ni o de ye n'i y'o tila fila ye tila kɔni zɔrɔn bɛ an ka jamana fɛ ka ban wa jamana ɲɛmɔgɔw kɛ mɛn k'u jigi da a y'a baɲumankɛlakaw de kan ni o ye Mali dɛmɛbaw ye minnu bɛna se ka wari in tɔ dafa ani kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ye kɛnyɛrɛ tigilamɔgɔw fana ye an ka jamana kɔnɔ olu fana jɔyɔrɔba bɛ a la kɛnɛ in na kɛ sababu ye Mali fɛn minnu bɛ a kɔnɔ nafasɔrɔ siraw la olu ka se ka ta k'u da dinanw ɲɛkɔrɔ min bɛ se k'a to u k'u ka nafolo don a da fɛ barisabu ka da kan o ntanya tɛ an ka jamana na sira camanw bɛ yen a ka ca Ala fɛ n'i tora k'i ka nafolow don u da fɛ i bɛ laban k'i tɛgɛ nɔ. Ka da tulo kan k'a fɔ Forum Jeunesse Africaine et Entrepreneuriat Paris o bɛ Faransikaw fɛ yen nɔ denmisɛnninw farafina o ni olu minnu ni u kan ka baaraw ta u yɛrɛ tona ka baaradaw sigi sen kan o kɛnɛba min sigilen don sen kan tɛgɛden ɲɔgɔnmɔ don min sabatilen don Faransi cakɛda ɲɛmɔgɔw ka jɛkulu MEDEF ani Comité national d'organisation du sommet Afrique France jɛkulu min sigilen don sen kan ka ɲɛsin farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ labɛn min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ janvier kalo nata o labɛnni mɔ aya olu de kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara in sigi sen kan a bɛ se k'a fɔ sommet Afrique France farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kunbɛn min bɛna kɛ an ka jamana faaba la Bamakɔ nin ye o baara yɛrɛ de n'u donnen de ye tile fila kɔnɔ min ye cakɛda ɲɛmɔgɔw ye farafina denmisɛnnin jɛkulu ani Faransi cakɛda ɲɛmɔgɔw u bɛ jɛ ka hakili jagabaw kɛ nin kɛnɛ min ni a sigira sen kan Faransi a bɛna kɛ sababu ye ka nekura de fiyɛ farafina ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a y'a sɔrɔ binaku kan sɔrɔ sira yiriwali binaku kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni politiki nasiraw ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ farafina yɛrɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen kɛnyɛrɛ binaku kan ni olu ye cakɛda ɲɛmaabaw ye ni u ka sɔrɔ jidilen don bi olu bɛ kɛnɛ kan Faransi taw fana bɛ o cogo la a ma ɲɛma ninnu caman bɛ yen farafina ma ɲɛma ninnu na minnu ni olu ka sɔrɔw jidilen don kɛnyɛrɛ binaku kan ni u ka hakilinasigilenw ye sen kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna
maa dɔ bɛ yen maa min ka dunanjigiso ka ca farafina tile bi yanfa jamanaw kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ale sera ka dakoro ɲɛ tila fɔ a y'i sinsin fɛn minnu kan ni kow ye ɲɛ sɔrɔ a bolo k'a kɛ nafolotigiba ye bi farafina jamana kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a gale ye fɛn min ye hakilina ka sɔrɔ i la ni u k'a ma ko vision o tɛmɛnen kɔfɛ min ye baara yɛrɛ kɛcogo ye u k'a ma ko méthode ani ka baara yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ kɛ a ko nin fɛn saba n'i sinsin a ka ca la i bi nɔbɔ ala ka dɛmɛ kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mali jamana ɲɛmɔgɔw minnu ni olu bɛ ka mali jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kan minisiri saba ɲɔgɔn na u kɔni kɛn bɛ k'u tile yɛgɛlɛ jɔ cakɛda ɲɛma ninnu u ka hakilinaw u ye fɛɛrɛw minnu sigi sen kan min bɛ se k'a to a ya baaraw bi ɲɛ u bolo u bɛ se ka kɛ kalansen ye u ma don nataw la o tɛmɛnen kɔfɛ u ye laɲiniw minnu fɔ ko u b'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka taa olu siraw fɛ walasa baaraw bɛ se ka ɲɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛ n yɛrɛ ye bina k'u ka u n'u janto olu bɛɛ lajɛlen la an ka mali denmisɛnnin minnu fɛnɛ bɛ a kɛnɛ kan olu caman fɛnɛ bɛ yen maaw don minnu ni baara a hakilina bɛ u la nka sendanya bɛ u la wale kele baara dɔ bɛ yen u b'a fɛ k'a dan kɛnɛmaya nka an b'a nɔgɔ u ma nka nin kunnafoni balenbalen u ni nin ma faamuya nin ba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bi kɛ sababu ye u ka se ka taa fan sɔrɔ u yɛrɛ la ni u nana tuma min an ka jamana kɔnɔ. minisiriso min ɲɛsin bɛ forobabara ko ma o ni lɔgɔlikaramɔgɔw ka lapasa jɛkulu gwɛlɛya min kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ma bɛ se k'a fɔ ko caman bɔra la sa barisabu ka d'a kan u kɛn kun bɛ ka laɲiniw minnu dɛnku minisiriso la k'a fɔ u b'a fɛ olu ka kɛ u ye laɲini kun bɛ t'i jɔ 74 na nka minisiriso sera ka 56 ɲɔgɔn na k'olu ladila u ye filaw bɛ yen minnu ladilala fankelen ma a 15 kɔni bɛ yen u ma se ka bɛn olu kɔni nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ bɛnkan sera ka sɔrɔ lɔgɔlikaramɔgɔw ka lapasa jɛkulu sɛndika ani minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ sira minnu ka olu dɔw ye k'a lajɛ sigida ɲɛmayaso lɔgɔlisow minnu bɛ yen ni sigida denw ka wulikajɔw de tun kɛra sababu ye k'u jɔ ni u lɔgɔlikaramɔgɔw bɛ ka sara dugudenw fɛ k'a lajɛ k'o yɛlɛma k'o bila collectivité ka bolo kan o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye o lɔgɔlikaramɔgɔw ye k'a lajɛ fana fonction publique des collectivités ka se ka u bila o fɛnɛ kɔnɔ u ka se ka sara jɔ u ye min ye contractuel ye ni o ye lɔgɔlikaramɔgɔw ye minnu ni olu tɛ forobaca kɔnɔ fɔlɔ olu ka don forobaca kɔnɔ ni o ye fonction publique ye u ko fɛn min ma ko plan de carrière k'o fɛnɛ ladila u ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye lɔgɔlikaramɔgɔw minnu ni olu bɛ kɛnyɛrɛ ye bina k'u ka école privée ani médresa karamɔgɔw k'a lajɛ ka bɛnkan dɔ ɲini olu fɛnɛ ye min bɛ se k'a to olu fɛnɛ ka a ya ko lahalaw bɛ se ka ladila an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ laɲini dɔ fɛnɛ ye min ye ni o sabatira lɔgɔlikaramɔgɔw ye o ye ka lajɛ min bɛ se k'a to lɔgɔlikaramɔgɔw u ka jate kan ka kɛ fɛn min ye budget de collectivité la k'a lajɛ ka o sigi sen kan min bɛ se ka to baara a bɛ nɔgɔya u bolo nin bɛnkan damadɔw kɔni bɛ kɛ sababu ye ka bɛn nati jamana ɲɛmayaso ani lɔgɔlikaramɔgɔw ka lapasa jɛkulu syndicat national d'éducation et de la culture ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bololabaara degeli ale tako 6nan édition de la rentrée solennelle de la formation professionnelle o kɛra Kulukoro mara la yɔrɔ min na Kolokani cercle do nin sen a ma ɲɛmaw u y'u da se fɛn min ma baaraw minnu ni olu bolodalen don ɲinanzan kɔnɔ ani san nata san 2017 baaraw minnu kan ka boloda kuma fanba kɛra o de ka Usumani Sogore ka walawalali b'an kɛ ka caman faamuya o la. Kolokani de suandira so fɛ so min bolobɔlen bɛ k'a ɲɛsi denmisɛnw ka baarako dɔnta kawuriyaliw kama n'o ye direction nationale de la formation professionnelle ye ka se k'a ka baaraw nun don san 2016 ka taa se san 2017 ma o kadara kɔnɔ Kolokani mina kɛ hakili jagabɔ yɔrɔ ye ka se ka nɔgɔya don denmisɛnw ka baarako la ani k'u don muruba na baara yɔrɔ in ɲɛma ka fɔ la ko ne Kaja Ture a ye hakili jigin kɛ k'a jira k'a fɔ olu ka nin baara in a bɛ senna a bɛ wagati jan bɔ n'o bɛ tali kɛ ka denmisɛnw ladɔnniya baaraw la nka a bɛ se k'a fɔ k'a kun bɛ kɛla dibi la sabula maa caman kun t'a kalama o de y'a to walasa k'a bɛɛ lajɛlen ladɔnniya olu ka baara n'u ka laɲiniw na sa o sa u bɛ yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka t'o kɛ u ka baaraw n'u don yɔrɔ ye mun bɛ tali kɛ denmisɛnw ka baarako ani k'u ka dɔntaw kawuriya o jatelen dɔ bi an ka jamana ɲɛmaaw ka laɲini fɔlɔ dɔw la o sira kan ministre Mahaman Babi n'ale ye ministre ye mun ka baara bɛ ɲɛsin denmisɛnw ka baarako ɲɛnabɔli ma a ye kɔrɔfɔ ta k'a jira k'a fɔ san 2017 o bɛna kɛ sababu ye k'u gɛrɛ u ka laɲiniba dɔ la n'o ye ka se ka baara 200 ɲini denmisɛnw ye wa kali n'o baara 200 laɲiniw sera ka sabati bɛɛ u tɛna u ka wulikajɔw ɲɔngiri sabula ka d'a kan denmisɛnnin caman de bɛ bi jamana kɔnɔ minnu n'u ti baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnfura jolen tɛ maa minnu bolo
n'o ye diplôme ye walima maa minnu ma taa yɔrɔ janna lakɔli la. O de y'a to Kolokani kɛra yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnniw fɛ ka se ka t'u ka baaraw nun don ye walasa ka se ka denmisɛnnin caman ka dɔntaw kawriya ima u ka baarakɛ maa bolo walima u ka se ka jɔ n'u yɛrɛ ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ baarayɔrɔ in ɲɛmaɲi ani Kolokani maa ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen bɛnna k'a fɔ ne ni laɲini ninnu tora ka to sen na o bɛna kɛ sababu ye k'an ka denmisɛnninlamaw yiriwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin togoda denmisɛnninlamaw ma. San o san ka bɛnniya kuntigi Muhamadu ka bange ni ɲaɲaniw ye Mawulud min ye association kunnadiyatɔ an balakaw ka jɛkulu dɔ Bangoni Janginɛbugu la olu bɛ bɛsɛya baara dɔ boloda ɲinanza laada tibɛnna barisabu ka da ka tile fila baara o kɛra bɛsɛya kadara kɔnɔ ka yɔrɔw saniya kɛrɛnkɛrɛnnenya na bɔlɔ min dɔgɔdalen don a Seyɛdɛ Sherifu Usman Madana Haidara la ka se k'o yɔrɔ furan ka jɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka maa minnu kun ye a seere o ye Amadu Jalo ani Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ filɛ. I n'a fɔ aw b'a a kalama cogoya min na sanuya ye fɛnba ye silamɛya kɔnɔna na fɔ alakiraba y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam ko sanuya ale ye limaniya dɔ ye ayiwa nɔgɔ ale ye setanɛ dɔ ye o sabula an ka musokɔrɔba jɛkulu minnu bɛ ko jɛkulu kunnaja olu waati bɛɛ lajɛlen laadala ayiwa u bɛ sanuya kɛ Janginɛbugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la siraba min ni a tɔgɔ dalen bɛ an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara la ni mawuludu yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye u jɛra ka nin baara in boloda baara in a bolodar'u fɛ nin y'a tile fila ye ni mawuludu sera an k'an ka yɔrɔ fura karamɔgɔ ye k'a saniya k'a ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fura k'a bɛɛ saniya mawuludu bonya kama ni karamɔgɔ yɛrɛ janya kama hali ni mawuludu tɛ an bɛ gɛtɔra in fura mɛ an k'u famana ma sisan an y'a daminɛ an b'a fɛ k'a fura k'a jɛ an t'a fɛ gɔngɔ ka da karamɔgɔ ka mobili la an t'a fɛ gɔngɔ ka da la a man d'an ye karamɔgɔ sanima de ka di anw ye karamɔgɔ a ye diɲɛ dilan k'a d'a ma k'an denw dilan k'a d'a ma k'an cɛw dilan k'a d'a ma k'an yɛrɛ dilan ka d'an cɛw ma o tuma ni anw ye fɛn o fɛn ka karamɔgɔ ye a ka dɔgɔ a la. Ni gidɔrɔn in dara an karamɔgɔ tɔgɔ la ka gidɔrɔn in dilan k'a ɲɛ k'a di an karamɔgɔ ma o la an fana bɛ bonyamasegin kɛ waati o waati tuma dɔ la kalo kɔnɔ siɲɛ fila an b'a fura an karamɔgɔ bonya kama o kunnaja kɔnɔna na an fana y'a lajɛ mɔgɔ bilala ala kama baara la ka bali asirifu ka baara la o baara kɔnɔna na i bɛ kunnaja sɔrɔ an y'a miiri ka tɔn in tɔgɔ ta ka da kunnaja tɔn k'a ɲɛmɔgɔya bonya ta k'a kalifa an ba in na n'o ye Jara Tunkara ye ni nisɔndiya bɛ min jira n na yɛrɛ bonya tɛ karamɔgɔ musow yɔrɔ u n'an bɛɛ ka kan an n'u bɛɛ dama ka kan ko in na u bɛ bɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ k'an dɛmɛ ka furali kɛ kuma bɛɛ peut-être i bɛ taa sɔrɔ bi o occupelen n'o tɛ u bɛɛ bɛ furalan ta an nɔfɛ o tuma na an bɛ Janginɛbugukaw fɔ anw dama tɛ nin ye kalandenw b'a la association wɛrɛw nana fara an kan bi ta in na ka dɛmɛ ka an dɛmɛ malidu yɛrɛ bonya n'a kanu kama. Vraiment diyara ne ye a diyara n y'a bɛnɛ ma yɛrɛ de Haidara ko tɛ an b'a la fɔ an kan ne yɛrɛ y'a misari n b'a la kojugu vraiment diyara n ye kojugu ne yɛrɛ kɔni bɛ dugawu ka yara bi ma Haidara ko in maa y'a sankɔrɔta Ala ka sankɔrɔta maa ma sankɔrɔta Ala ka sankɔrɔta vraiment a ka ɲininkali a diyara n y'a bɛnɛ ma. Nin baara ninnu min filɛ nin ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin ye baara nafamanba ye a ka kan an balakaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ nin baara in ladigiba ye an bɛ Ala deli u ye baara kɛ ni fanga min ye Ala ka barika don la a kɛra ni sababu min ye Ala ka sababu ɲɛ an bɛ Ala deli san wɛrɛ Ala ka ni ɲɔgɔn tuma yira an na. Amina yarabi o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Burkina Faso jamana kɔnɔ olu kɛn kun bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ka dɛmɛ ɲini baɲumankɛlakaw fɛ faran kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna warisobaw minnu ni olu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ o sigi kun ni nafolo min ye o de dira u ma nin baara ninnu kɛra araba tɛmɛnen Faransi faaba la Paris kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Burkina kɛmɛ ka baara min boloda a yɛrɛ ye san 5 kɔnɔ u ka ma ko plan de développement quinquennal la 2016-2012 PN2SI aya min ye euro wari miliyari 12 ani kunkanbɛn ye o de layidu tara k'a fɔ o n'a di Burkina ma a k'i yɛrɛ dɛmɛ ni a ye Banque mondiale ni o ye jɛnsɛnɛkɛnɛ ni warisoba ye o y'a jira k'a fɔ e kelen bi jɔ ni euro wari miliyari 3 ani kunkanbɛn ye nka wari ninnu u bɛ di cogo minnu na a dɔ ye juru ye a dɔ ye nin n'a ye o n'a ɲɔgɔnnaw don a y'a teri jamanaw minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu ye setigi jamanaw ye olu caman fɛnɛ ye layiduw ta ka fara diɲɛseleke naani setigi jamana wɛrɛw fɛnɛ ka minnu ye a jira k'a fɔ olu fɛnɛ ka dɛmɛ na kɛ ka ɲɛsin Burkina jamana ma kunnafoniw ye a jira k'a fɔ minnu ye setigi jamanaw ye olu y'a jira k'a fɔ u ka laɲini ye fɛn min ye Burkina Faso k'a lajɛ ka baara dɔw kɛ sira dɔw ka min bɛ se ka to sɔrɔ a bɛ se ka yiriwa Burkina Faso jamana kɔnɔ nka n'i y'o fɛnɛ lajɛ b'a ye k'a fɔ Burkina ye dɔ kɛ o la baw Burkina ɲamakuraw nani u ye a lajɛ
aya min ye sɔrɔw ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ka lajɛ ka dɔ bin ka bɔ ayiwa dépense ba dandɛmɛ na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye lɛnpow ye ka lajɛ fana ka olu fɛnɛ bɛrɛbɛn min bɛ se ka to aya nafolomugu bɛ se ka don wagande kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ nin wari min fɔlen filɛ nin ye bi kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Burkina Faso yɛrɛ jamana kɔnɔ a bɛ se k'i jɔ ni 100 sarala 64 ye ni a ka nin fɛɛrɛ kura sigilen ninnu ye sen kan ni o ye ka dɔ bɔ musakaba dandɛmɛw na ani ka lajɛ ka lɛnpo ka o don ba la walasa wagande bɛ se ka wuriya. Gabonkaw ka jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba kɛmɛ ka taama dɔ dabɔ ka ɲɛsin sini jamana ma min sen fɛ a b'a fɛ ani cakɛda ɲɛmaw u ka lajɛ ka kuma walasa u bɛ se ka ɲaɲani kɛ ka ɲɛsin Gabon ma u ka nafolo ka dɔ Gabon jamana da fɛ jango jamana filaw bɛ se ka bɔ a tɔnɔ numɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ka bɔ jamana da fɛ kabini jamanakuntigi kalataw tɛmɛna ni kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a ye sebaya ta o n'a ta bɛn n'a bɛn dɛ maa min na kun gɛn kun bɛ k'i kɔ a da ɲɔgɔn na Jean Pinga kunnafoniw ye a jira k'a fɔ sini jamana Ali Bongo seko min ye nin ye maa ɲɛmaw u ye Ali Bongo ka wele jaabi barisabu ka da ka u sera ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔw la minnu ni don nataw la olu bɛna ɲɛnamaya Gabon jamana kɔnɔ o bɛnkan sɛbɛn dɔw bi tali kɛ fɛn minnu kan o ye sirabadilaw ni pɔndilaw minnu ni olu kan ka kɛ Gabon jamana kɔnɔ sini jamana bɛna o kɛ Gabon jamana ye o tɛmɛnen kɔfɛ kalanko nasira ka u na baara caman kɛ Gabon jamana ye fo ka taa se seko ni dɔnko nasira u ma bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔ kuma dɔ fɛnɛ kɛ bɛ ka jira k'a fɔ don nataw la wasabulon min bɛ Gabon jamana kɔnɔ faba la Libreville o kan ka jɔ kura ye barisabu ka da ka uti kalo la don min na a bɛ fɔ ko Ali Bongo Odimba ye sebaya ta jamanakuntigi kalataw la dɔw nisɔngoyalen taara wasabulon jeni o tuma na wasabulon bilama mako bɛ jɔli la sini cakɛdaw u na u kɛ o ka o jɔ nin baara in bɛ kɛ sababu ye fan fila bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ barisabu ka da ka a da ka di Gabon jamana na wa a da ka di sini cakɛda dunanw fɛnɛ na a bɛ kɛ sababu ye fana sini fɛnɛ kɛmɛ ka wulikajɔ min kɛ farafinna jamanaw kɔnɔ ni a kɛmɛ jamana sangama ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka dɔ de fara sini ka yanga ka ani nazarala jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sama kɛnɛ kan. O de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min bara la ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲumandɔnfoli fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu ɲamadalen kun don ka ɲɛsin jabaraniw ma laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.